ayo de fa alkira sallallahu alaihi wasallam akone be yahudiya don ngalo ndigalaw do dakka gele neslamele flaw shiti adon folo ko islamera ndo so kono ay ku wele kana iku nyini nga ko abdullah ibn salam e dunya aw kala alkira yahudu faraño nga ku wele kana ko kuntiki nana ako bambe ni ngoyna bara ay so ala chendo de ayru ya don ko chendo why min fora on yote on mingala umaso kira ko yali abdullah ibn salam o be aw chala tugodi ko konya solto law be ko an la doni ba do an ga doni ba badidu riwaya wala an lafsa mandi do an lafsa mandi dedu ya mautu ka mautu akira ko no islam era dun ko a'adahu allah min dhalik ko ala ko kishi islam ma ko kondi do islam era oroni bi abdullah bin salam bora ko ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah oroni be yahudiya jole oro kilina ko ete fuyi ede yombela malangolo yambela malangolo dede hali nadara sonaka kudona do ko nimbe kudon ngano kwa dona islamela dungodo te kudona e nadara labli ibaye lambe wuli ko ka ko be ka ko foka ado bola ka lagushi ka ke kuma madeli ka ke mayina mayujala balu be bara folo ere minke we ka sebe ka planeti ga folo ko chende para we sigana dunia imana me ko mo bina gira no fe ni ma bay ndona islamela nga tuano oroni be o sebe ni ke folo ka planeti ka fo e ko chende ko ngalodi do ko montage do ko maslaba mana no kero we flavla dunia metola ubati ki mabo dondoni ka mabo ka kibaru tunu dondoni ka dawla bi dondoni ngani jita bali nindinai abu korota foite korota ka ala duye mumbo na ngwambe nyon nguba kurai kaliman yawlaje ka don ko koy ko bandate islamata ko dablata ko ko kane ambe be balo ya ka saya kataka ni islamé dine ndodu ko ko kaya ambe on fenye walif de nyona ya fama be je jamano kuna bi ni sombe islamé alhamdulillah ni bamba la ki baka ka kele ibe halaki ka saka boya ka islamé ya to je kono ya waytsega fo ibali islamé ka nyata inna lanansuru rusulana ikad no na'ala inna anjoni ala de kudu wahdahu la sharika lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la nansuru rusulana amba nga chidi undeme fanga nga chidi undeme de wini ala kalikai walladhina amanu anima amanu liman yara fil hayati dunya جيلت كنينا ما يلجا ويوم يقوم الاشهاد ان شروا بولدو من انو الهري نالك لكادو فونغا تشيدون دميا تشيدون دمتد والذين امنوا ان ما امنوا لمن يرى مو دمي نالك لكايد فونا على كان تشيدون دمي ان ما امنوا لمن يرى لا هرا دمدي كدو لا في الحياه الدنيا مو دم جينا يفر ويوم يقوم الأشهاد أن شروا بولدوا منه يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم كدوا من التوين كلوكا لزورة فوتي فوينيوي ala ni ayon maslama ni ne on bali an ma famudi an betade o ti fuinye na hara adama de be ayre shiri la hara imana luzura fochugo chugo ti fuinye la hara ko domina luzura foti fenye to ni kelaw walahumul la'na alaka dangabuye odo walahum su'ud dar sojugo buye no e dan mesoyi ni alaka laydu fore flana alay kuma wore fo anini may ngasuru yona bo me yombe wala qad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana لهم الغالبون أقولني على كلايدولا laydu minati fale nyoroya ka fo ngachidum
akona ne ka cidenw ye nga jɔn jumɛnw cidenw k'a fɔ olu de ma dɛmɛnenw wa inna jundana lahumul ghalibun anw ka kɛlɛbolo e yɛrɛ y'o dɔ ye o an bɛɛ y'o dɔ ye n'an fɛn o fɛn ko an b'a fɛ silamɛya ka taa ɲɛ i ye silamɛya nɔfɛ kɛlɛ kɛ n'i yɛrɛ kun ye i y'a kɛ n'i ka nafolo ye i y'a kɛ n'i kumakan ye o bɛɛ de ye ala ka kɛlɛbolo ye wa inna jundana i k'a dɔn anw ka kɛlɛbolo jɔnni de kan ye nin ye ala lahumul ghalibun olu de ye se sɔrɔlaw ye ya ayyuha alladhina amanu mu'minu in tansurullah n'a ye ala dɛmɛ hali bi sisan yansurukum ala b'a dɛmɛ yuthabbit aqdamakum k'a senw sabati in tansurullah ala y'a fila de nɔrɔ ɲɔgɔn na yansurukum ala b'a dɛmɛ wa yuthabbit aqdamakum man nasara Allah jɔnni ye ala dɛmɛ an fɛ yan a man jan dɛ ala dɛmɛ na man jan dɛ ale bɛ maa caman ye diinɛ ko kɛlɛ la a tɛ ala ko la dɛ hali tɔn caman sigira ko diinɛ dɛmɛ tɔn u tɛ diinɛ dɛmɛ na dɛ u bɛ fɛn ɲini de la u bɛ diɲɛ ɲini de la ni lahara tɔgɔ ye in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum n'a ye ala dɛmɛ ala b'a dɛmɛ k'a senw sabati ko ni ala dun y'a dɛmɛ dun in yansurkumullah fala ghaliba lakum ni ala ye jamakulu min dɛmɛ ko maa tɛ s'olu la ni ala ye jamakulu min dɛmɛ maa tɛ s'u la wa in yakhdhulkum ni ala y'a labila dun faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi jɔnni bɛ se k'aw dɛmɛ ala kɔfɛ ni ala labila ye maa sɔrɔ jɔnni bɛ se k'o dɛmɛ ni ala ka dɛmɛ wa man nasru illa min indillah dɛmɛ ti bɔ yɔrɔ si ni ala fɛ yen wa ala allah falyatawakkalul mu'minun mu'minu k'u sɛmɛ ala kan wa yamkuruna tiɲɛ don kafiru bɛ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ an mana an cɛsiri cogo o cogo don o don ɲɔgɔn ye kura dɔ bɛ silamɛya contre la don o don fɛɛrɛ kura dɔ bɛ silamɛya contre la o tuma an b'a kɛ cogo di yamkurun wa yamkurullah u bɛ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ nka ala yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ la o wallahu khairul makirin ala de ye fɛɛrɛkɛlaw la hɛrɛma ye olu bɛ kɛ ka fɛn o fɛn fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ala ko kama ala ko contre la an yɛrɛ fɛ yan o jamana wɛrɛ la o a bɛ sigi ka ɲɔgɔn ye ni fɛn o fɛn kɛ k'a fɔ an ka fɛɛrɛ kɛ n'o tɛ silamɛw n'an m'an cogo dɔn silamɛw bɛna kɛ tan u bɛna kɛ tan o bɛɛ bɛ kɛ ka kɛ ala ɲɛna nka ala bɛ kɛ ka min labɛn e kama y'a dɔn e t'o dɔn dɛ sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun ala bɛ kɛ ka min labɛn e kama dibi la y'a dɔn e t'o kalama de kɔlɔnjugu jiri bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ e m'a ye maa caman y'i cɛsiri a yɛrɛ ɲɛna ko a ye jan min da ko a ɲɛna a filɛ silamɛya sen bilatɔ filɛ jan na o jan ye ale yɛrɛ de minɛ wala ale yɛrɛ halakira ka sɔrɔ o janko ma k'a ɲɛna wa silamɛya de bɛ ten dɛ ala ka diinɛ de bɛ ten min ka gɛlɛn e ka kɛ a sɛbɛ ye n'i kɛra silamɛ ɲuman ye wallahi foyi ma tiɲɛ a mana tigɛ da o da ma foyi t'i ɲɛ illa ihda alhusnayayn ɲuman filɛ dɔ la kelen ima i ka sebaaya sɔrɔ diɲɛ na jan wali i ka sa i ka tiɲɛ kan i ka don alijinɛ kɔnɔ mumini bɛ nin fila de dɔ la kelen ni ɲɔgɔn cɛ o a fila bɛ ye hɛrɛ ye nka mun y'anw fɔ ko bi mun y'an fɔ san diɲɛ ka d'anw ye ka tɛmɛ minnu filɛ diɲɛ ko kuma na kan an bɛ maa minnu lagosi wallahi diɲɛ kanu min bɛ diɲɛ laban silamɛ la a tɛ kafiriw la o kɛnɛ kan o kuma o kɔrɔmasuru ye min ye a lajɛ an ka kɛlɛ bɛɛ bɛ diɲɛ de nɔfɛ kɛlɛ bɛɛ ni y'anw ye ni y'an n'an ka faamaw ye ɲɔgɔn na diɲɛ ko don n'i ye dukɔnɔmɔgɔw ye ɲɔgɔn na diɲɛ ko don hali anw ka misiri kɔnɔnaw bɛ taa tribunal la bi diɲɛ nɔfɛ kaba mana misiri sobasuma daminɛ o b'a sɔrɔ kin karamɔgɔ bɛɛ bɛ kɛ ka ɲɔgɔn fiɲɛ suru lajɛ nin ye misiri kura de ye e ko maa ta filɛ n'i ye nin alimamiya sɔrɔ bani i b'a ye u bɛ ɲɔgɔn nsamasama daminɛ u bɛ ɲɔgɔn nsamasama daminɛ kaba a tɛrɛ mana jira dɔrɔn dɔ bɛna guwa jɔ k'a yɛrɛ kɛ alimami dɔ b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ taa ka segi la o b'a sɔrɔ dɔ bɛ safa fɔlɔ la n'a a guwana dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa tribunal diɲɛ don o don anw de bɛ tribunal da la a k'i bɛ kɛ alimami ye n ti k'a ye i bɛ kɛ tɔnɲɛmaa ye n ti k'a ye a donna ta a bɔra ta anw de bɛ kɛlɛ la diɲɛ nɔfɛ don o don anw bɛ kɛ ka minnu lagosi olu de b'o kiiri tigɛ
am se ga sebe ga ala kula ha anga yangara mo aw dilla ka mangutu to ina ala batoyi ya karamo me mangutu to ina ala batoyi karamo de be mangutu ya na ka soyi karamo be mangutu ya de na ka mobli karamo be mangutu ya de na dovini